Ambalima bamanankan meno malikono ani maliko kan folini wala imando be kata o kelingene na bela jeli ma fuyan fo sigoro la ka fonya na o bisimila ka bi bamanankan kuna foni sololun kene ka mi mina wala li chama ke awye maliki bareo ani jien fanwere ki bareo la Mali ministry ni o ka chaw benendo jamana gouvernement ka Babu Sentiyama Amadou Koita aye kuna foni dikeno do sigi senka ka ben arabadoma Mali jamana gouvernement o ka kuna foni soro soba kononana wala sa ka se ka nyefoli ke ministry ka la dala sigi temene benkera kuma munun kan olu bela jelen kun kan Fatoumata Yaya Kane ani Samba Traoré olu de ka soro londo wanga je an olu la je nyogon fe ni kunnafoni kɛnɛ min ni a labɛnna jamana ɲɛmɔgɔw ka Babu Sentigi fɛ ni o bɛ wele ko porte parole a kun de ye ka kunnafoni di jamanadenw ma jamana bɛ bolo minnu kan ani sariya sen minnu tara jamana ɲɛtaga siraw kan minnu bɛ jamana ɲɛtaga siraw kofɔ ka jamanadenw kunnafoni jamana ɲɛmɔgɔw ka baara bolodalenw na minnu ni a dɔw waleyara jamana minisiriw ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye tɛmɛnen in sen fɛ ni o ye conseil des ministres ye sariya sen saba tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ minisiriso saba ka baaraw taabolo ɲumanw sira kan a fɔlɔ ye minisiriso ye min ka caw ɲɛsinen don siraba kunkankow ma an ye conseil des ministres kɛ bi n'o ye ministres bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernement ye jateminɛ kɛ k'a fɔ département bɛɛ k'a lajɛ domaines dɔw bɛ yen n'o ye baarakɛyɔrɔ dɔw an bɛ se k'o kalifa cogo ɲuman maires la an bɛ se k'o kalifa cogo ɲuman président des conseils de cercle la an bɛ se k'o kalifa cogo ɲuman président des conseils régionaux la donc o baara o b'a daminɛna depuis bi tɛ ministères bɛ ka kɛ dɔɔni ni zena ta o kun ye ministère des transports ye n'a bɔra siraw la n'an b'a fɔ mun ma ko les routes nationales o ye sira minnu bɛ jamana yɛrɛ ka ikumu kɔnɔna na siraw tɔw région na ani mairie district ni ye Bamakɔ ta sira dɔw bɛ yen nɔ o baara sira dɔw bɛ yen nɔ o ladoniko ɲuman o dilen don olu ma communes fana kɔnɔna na code de collectivité bɛ yen nɔ minnu kan ka baara minnu kɛ o dɔnnen b'o kɔnɔna na donc min kan ka d'olu fana ma sira dilan ani ka sira fana entretien kɛ o dira communes fana ma région fana kɔnɔna na président des régions fana sira min bɛ relever région na o dira olu fana ma ni décret ni nin tɛmɛna fo ka ban gouvernement sɔnna n'a ye o baaraw bɛna d'olu ma olu b'u hakili t'o la. Babu Sentigi y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ ko sariya sen filanan min tara ko o bɛ minisiriso ko fɔ min ka caw ɲɛsinen don bolola baarakɛlaw tɔgɔla so kun kan. o ye bɔra ministère artisanat du tourisme na n'o ye an ka kɛ yɛrɛ y'o ka baara kɛ ministère ye an bɛ jɛkulu la n'an b'a fɔ min ma ko IMOA n'o ye jamana 8 faralen ɲɔgɔn kan u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn u bɛ se k'u hakilinaw kɛ kelen cogo jumɛn pour que an bɛ se ka falen-falenni kɛ an ka jamanaw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni sira min ye o de senfɛ jamana ɲɛmɔgɔw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye code dɔ ta fɔ min ma ko code communautaire des chambres de métier o code talen a mise en œuvre daminɛna san 2014 juillet kalo tile fɔlɔ donc a ka kan jamana caman y'a kɛ Mali bɛ IMOA la Mali jɔyɔrɔ ka bon IMOA la donc a ka kan Mali fana ka se ka texte ta pour que IMOA ye hakilina min kɛ an ka se ka sɔrɔ kɔnɔna na. Ministre Amadou Koita tilala k'a yira a ka kɔrɔfɔw la fɛnɛ k'a fɔ ko minisiriso min ka caw ɲɛsinen don soko kunkankow ma ko sariya sen dɔ tara o fɛnɛ labaarali tagabolo ɲuman kan ko ni sariya sen saba tara walasa ka yɛlɛmabaw don u ka baaraw cogoya la minnu bɛ Mali ɲɛtaga ko fɔ. A sabanan o ye ministère de l'urbanisme et de l'habitat n'o ye so mɔgɔ ministère jɔlen don soko la ani ka jamana fana lakana jamana urbanisme n'o ye siraw bɛ bɔ cogo min na schéma d'aménagement bɛ kɛ cogo min na ale fana ye projet de loi n'an b'a fɔ ma ko projet de loi modificatif o kɔrɔ ye mun ye loi kun bɛ yen ka kɔrɔ mais ale ye projet dɔ kɛ an bɛ se ka yɛlɛma don a la cogo jumɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi an bɛ économie libérale de kɔnɔna na o ye mun ye kɛnyɛrɛyew bɛ se ka yiriwa cogo min na gouvernement ka taabolow ye ka se k'olu la développer n'o développer la jamana bɔ nɔgɔ la mais jateminɛ kɛra k'a fɔ ko agence immobilière n'o ye minnu ka baara bɛnnen don so k'a san k'a feere dugukolo k'a san k'a feere so k'a luye mɔgɔw ma olu ka baaraw de ye jateminɛ kɛra k'a fɔ gɛlɛya dɔw b'o kɔnɔna na o gɛlɛya ye mun ye olu ka baara ye min ye i b'a sɔrɔ dɔw b'a la kuma dɔ la u tɛ dan o baara dɔrɔn ma i b'a sɔrɔ u ye agent immobilier ye a dɔw bɛ kɛ entrepreneur ye n'o ye sojɔlaw ye a dɔw bɛ kɛ architecte ye n'o ye minnu bɛ plan bɔ a dɔw bɛ kɛ géomètre ye donc jateminɛ kɛra k'a fɔ ko n'an ma nin yɔrɔ nin labɛn ka ɲɛ ka encadrer yan'a kana ni sɔrɔ ye a bɛna ni tiɲɛni ye donc o de la loi kura bɛna ta o loi ye mun ye n'o loi tara n'i ye agent immobilier ye i ka baara kan ka kɛ min ye o bɛ f'i ye.
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ babu sentigi ye tɔmi sigi fɛn caaman de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na mali jamana ɲɛmaw ka baara bolodalenw minnu ni olu caaman waleyara kaban ka se baaraw ma minnu bɛ ka waleya. Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen do bolimafɛnko ani dugu kalani na ka bila ɲɔgɔn na Mulai Ahmed Boubacar a ye taama kɛ ka ɲɛsin Kayi marabolo kɔnɔna na terrain siraw fɛ ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen ma. Taama ye laɲini kun ye fɛn min ye ka se ka taa terrain boli siraw olu baara wulili ninnu don Bamakɔ ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ. Kayikaw bɛɛ lajɛlen de sewara kosɛbɛ ka sanga ni terrain baara wulili ye olu ka marabolo kɔnɔna na. Amadou Diallo ani Seydou Ɲare olu de kun bɛ taama in na Kayi. Mamadou Ben Cherifu Sumano a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Bamako ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ terrain sira wulili jamana ɲɛmɔgɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka layidu talen dɔ don terrain sira duguw ye o layidu talen dangɛnɛmaya la ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen ye o kadra kɔnɔ terrain fɔlɔ min wulila k'i kunda Kayi mara kan o y'a ka baaraw nin don sirako minisiri yɛrɛ tun b'a kɔnɔ n'o ye Mulai Ahmed Boubacar ye terrain jɔli kun kɛra sababu ye ka dadigi kɛ terrain sira duguw ka sɔrɔ la nin don kɛrɛnkɛrɛnnen terrain sira duguw bɔra fan bɛɛ fɛ. Vraiment en contenant terrain seli ya vraiment a wuli jara bɛɛ an kontana yɛrɛ vraiment an bɛ foli lase ɲɛmaaw ma ɲɛmaa minnu n'u u ye ni hakilina ɲuman ta ka terrain na wuli vraiment an b'u fo k'u barikada bon dugumamɔgɔw fana ka foli di u bɛɛ ma minnu denmisɛnninw minnu y'a kɛlɛ kɛ pour que terrain ka wuli an bɛ foli lase u bɛɛ ma donc min bɛ fɔ population yɛrɛ sisan terrain jɔra ko min na n'o ye yuruguyurugu ko ye dugu ka dabila bɛɛ ka biye ta ka don terrain kɔnɔ. Ni bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ i ka biye ta i ka don terrain kɔnɔ vraiment o de bɛ a to terrain a tɛ sigi bilen. Depuis terrain jɔra an ka ko bɛɛ tiɲɛna ne yɛrɛ min filɛ ne tun bɛ feere kɛ bitigi ne ka bitigi filɛ yen ne tun bɛ feere kɛ yan mais depuis terrain jɔra an ka ko bɛɛ tiɲɛ ne bɛ taa lɔgɔ tigɛ depuis Ala k'an da ma lɔgɔ tigɛ mais terrain jɔra ne bɛ taa lɔgɔ tigɛ n bɛ taa wula kɔnɔ ni charbon bɛ mɔgɔ min bolo n'u ko ko charbon ye 250 n b'a ta ka na n'a ye ka na ka don wotoro kɔnɔ k'an sigi a kan ka na n'a ye Ala ni terrain jɔli fɛ donc terrain jɔli kɔni a ma diya anw ye terrain tile kelen tɛmɛni a ka fisa ni mobili san kelen feere ye anw bolo. Parce que ka terrain to boli la ne Mohamedi alhamdulillah n bɛ sutura kɔnɔ parce que n tɛ ko la mais min ka sogo fɛrɛ de kɛ n bɛ juru ta n b'a sara min ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ mais depuis terrain jɔra ne cɛw la sigiyɔrɔ tɛ n na n y'a ɲini Ala fɛ ka ɲini Ala n'a kira fɛ sɛgɛn min bɛ n na Ala k'o ban Ala n'a kira Ala ka terrain ni Ala k'a kɛ ɲɛtaga ye Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye vraiment an ɲana an tɔɔrɔ la mais depuis terrain n y'a ye sɔgɔmaden na a kɛra ɲɛ baji ye a kɛra comme ɲɛ kɛnɛya ye. Terrain ko in wulila a diyara n ye cogo min na Ala kelen pe de b'a dɔn n'a continuera kɔni wallahi a bɛ diya n ye fo k'a dama tɛmɛ parce que terrain ko in jɔli sisan cɛ a ye gɛrɛgɛrɛ min lase Mali ma Ala yɛrɛ de b'a dɔn donc hali bi Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye. Bon bi bi in na vraiment terrain wulili min kɛra a diyara n ye sabula an ka laɲini kɛra mun ye an ye kɛlɛ min kɛ k'a fɔ ko terrain voiture ka se ka bila sira kan pour que an fa n'an baw an'an dɔgɔw n'an kɔrɔw u ka se ka lafiya sɔrɔ terrain ko la bon terrain a wulila hali n'a ma kɛ don o don a ka se ka kɛ tile 2 tile 3 dans la semaine pour que vraiment population ka se ka lafiya sɔrɔ parce que ni terrain tɛ dugu minnu na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mobili sira tɛ yen sira kelen mun n'an b'a dɔn an wulila ka an to sira min kɔnɔ an mɔna ka to sira min kɔnɔ o ye terrain sirako de ye donc vraiment ni terrain sira tɛ yen vraiment foyi tɛ se ka marcher dugu kɔnɔ dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen u tun bɛ ɲini ka tunu yɛrɛ parce que terrain tɛ boli tuguni donc ni terrain tɛ boli foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ dugu in kɔnɔ quoi. Ka bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ Kati terrain gare fɛ Nɛgɛla Sebekɔrɔ Kita Tugoto Mayina ni Jamu bɛɛ lajɛlen tun nisɔndiyalen don ni minisiri kunbɛnli ye k'a sababu kɛ jigiya dɔ minisiri bisimilala yɔrɔ o yɔrɔ a y'a faamu k'a fɔ dugu bilali kɛnɛda la o tɛ taa sira sɔrɔli kɔ o tuma k'a ni ɲinini tun ka kan duguw fɛ. An b'a kɛ cogo cogo pour que train kana jɔ tuguni pour que train ka se ka marcher parce que ni train bɛ marcher jago bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ voyager sira ɲuman ti yan donc n'u bɛ train sɔrɔ u bɛ voyager lafiya la inshallah u ye fɛn dɔw fana fɔ ko train kura kan ka na ko président y'a fɔ président ma deli ka fɛn o fɛn min fɔ a ma min kɛ a mana fɛn o fɛn min fɔ c'est k'a b'a hakili la a b'a dusu la wa a b'a kɛ fana mais a waati o bɛ Ala bolo aw b'a dɔn Mali bɛ cogo min na sisan aw b'a dɔn Mali bɛ situation min na sisan an bɛ lafiya de ɲini an b'a fɛ population ka sabati mɔgɔw ka to u yɔrɔ la mɔgɔw ka se ka baara kɛ.
a selen Kayi ka bɛn ni sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 ye minisiri n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala tɔn dɔ fɛ tɔn mun bɛ wele ko voix du peuple o kɛra terrain gare yɛrɛ la Kayi. Minisiri ka nin Kayi taama in senfɛ a n'a ka jamakulu u bisimilala Kayi marabolo yɔrɔ o yɔrɔ la o marabolo ma ɲɛmaw ka fara mɔgɔ ɲɛmaw jɛkulu camanw kan bɛɛ lajɛlen olu ka foliw jira ka labana fana ka waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin terrain wuliliko baaraw fana ma Amadu Jalo ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. Sirakana minisiri tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ dugu minnu bɛ a ka sira kan terrain sira kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ɲɛmɔgɔw bɔra k'a kunbɛn k'a daminɛ sigida ɲɛmɔgɔw la politiki ɲɛmɔgɔw forobaca ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ terrain ka bolili kurakurayali a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara olu ka sɔrɔw kan Kayi mara la. An nisɔndiyalenba de ye minisiri reçoit bi ka da kan arayi ka ɲɛnamaya terrain ka ɲɛnamaya o de sababuya ye nin ye. Donc kita arayi ye fɛn min bɛ rôle min jouer kita a tɛ se ka fɔ a dan na. Donc vraiment an bɛ minisiri fo ka gouvernement fo alors mais an bɛ doléance kelen de ɲini parce que kita yan wagon frigo u b'a fɔ ma ko frigo ni marchandise ni fɛnw bɛɛ bila a kɔnɔ kita u ye dɔ de bɔ o la ka taa n'o ye Kati an b'a ɲini vraiment u k'a essayer ka na o compléter. Ali train voyageur wagon voyageur kelen bɛ o jɛ parce que kita ka voyage ka ca kita mɔgɔ ka ca donc n'u u sera k'o k'an ye vraiment o bɛ diya an ye. Terrain seli yan bi a nisɔndiyaba de bɛ an kan parce que degun tun bɛ an kan o degun bi alihamudulilayi vraiment an content o la ka se ka minisiri kunbɛn ka ɲɛ. Donc an b'aw fo a ka nali la nin ka k'a fɔlɔ ye nin kana k'a laban ye donc hamina ko caman bɛ yen nɔ. Donc n yɛrɛ k'u ka a dɔw sɛbɛn pour que ɲina kana k'a kɔ donc terrain kɔni a wulili diyara n ye kosɛbɛ a kana jɔ tuguni fewu et puis fana an b'a ɲini population fɛ u ka billet ta parce que a fɔra an ɲɛna fɔlɔ k'a fɔ fɔlɔ il y avait pas beaucoup de rigueur donc ce qui faisait que mɔgɔ caman tun tɛ sɔn ka billet ta donc o caman fana nana ni terrain benni ye donc an b'a ɲini u fɛ an bɛɛ ka jigin an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ka kɛta kɛ pour que plus jamais terrain kana jɔ tuguni. Terrain sira min bɛ Dakar ni Bamakɔ cɛ maa minnu ye a baarakɛlaw ye terrain in jɔli kun ye dadigi kɛ olu la a wulilen min filɛ nin ye o ye jigiyaba ye olu ma. Wole min bila nɛgɛsira baarakɛlaw ma nɛgɛsira population mɔgɔw ma k'a bila jamana ɲɛmɔgɔ ma a n'a ka gouvernement gɛlɛya min tun bɛ nɛgɛsira kan adamadenw kan k'u ka mɔgɔya gɛlɛyaw bolo ka chemin de fer baarakɛyɔrɔ yɛrɛ lagosi. Ni famaw nana u ɲɛ jɔ o gɛlɛya la bi ka k'u kunkan ko ye an bɛ barika da Ala ye k'a da Ala kira ye k'a da jamana masakɛ ye k'a da gouvernement ye ani mɔgɔ o mɔgɔ n'i sen don nin ko la wulili la k'a ta chemin de fer ɲɛmɔgɔw la k'a ta ministre des transports la k'a ta bɛɛ la journalistes k'a ta cheminots syndicats la nin kɛlɛ kɛra bɛɛ de fɛ bi ye donba de don barikama yarabi an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka nin don in kɛ don diya ye. Terrain kana joblé bada. Bon exploitation, il y a exploitation chez nous, il y a transport bakono, commercial bakono, marketing bakono. Donc on au BSP commercial, au B exploitation. Mais en plus de l'exploitation, mais occuper également matériel comme maintenance. Donc aussi bien au Sénégal qu'au Mali. Donc c'est pour que non seulement les clients sont satisfaits par la mise en ce ka wagon caman bila u ka disposition ani plateforme pour que u ka se u ka conteneur n'u ka marchandise transporter ka bɔ Dakar ka na Bamako. Bamako ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ terrain sira jɛkulu min sigilen don a ɲɛnabɔli kama olu ka baara bɛna kɛ furancɛ dɔ de kɔnɔ société trans arayi SA ka yamaruya kɔnɔ a ka baara bɛna bɛn fɛn min ma terrain ko baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan jɛkulu in yɛrɛ sigira sen kan san 2016 marisi kalo tile 7 sefa wari miliyari 7 ni miliyɔn 500 min bɛna don terrain ko in da fɛ a ka baara ye o kɛcogo ɲuman ye. Bolimafɛn ko ani dugubaw kalani ka bila ɲɔgɔn na minisiri min b'o o kunna a kelema ni ka tagama in kɛ ani kunnafonidilaw u jɛra ka tagama in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Minisiri a ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan terrain yɛrɛ kɔnɔna na ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafonidi kɛnɛ min sen fɛ a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka sanga ni terrain ko in baara wulili ye ka labana fana
ka muso fila nunu fo muso fila minnu ni olu ye terrain boli ka bɔ Bamako fo ka taa bila fo Kayi marabolo kɔnɔna na a ye jija ɲini u fɛ kosɛbɛ Amadou Diallo ani Seydou Ɲari olu de ka sɔrɔlenw don hali bi u ye min fɔ an ye aw y'a bɛɛ mɛn aw ye ɲininkali kɛ aw y'a ye ko bɛɛ ni sojalen don aw y'a ye yɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔw kɔntan na fo u kasira aw y'a ye u ye fɛn caman fɔ parce que tant que train bɛ marcher u ka jago ani u ka baara u ka sogo a bɛɛ bɛ marcher donc an nana ka yira Mali bɛɛ parce que c'est vrai que a bɛ taa Kayi de mais Mali ko de don Kayi Gao Tombouctou Mopti a bɛɛ ye kelen ye donc an nana pour que Mali bɛɛ k'a ye Sénégal bɛɛ k'a ye ko DBF ye tiɲɛ ye chemin de fer ye tiɲɛ ye président y'a fɔ a y'a kɛ mais i bɛ se ka fɛn fɔ Ala de b'a dɔn a bɛ kɛ waati min i bɛ se k'a fɔ n b'a kɛ sini mais ni Ala ma sɔn a tɛ kɛ sini de mais n'a kɔni b'i kɔnɔ i y'a kuma fɔ ni ŋaniya ɲuman ye a ka ca Ala fɛ a b'a kɛ i ye o de y'a kɛ président y'a fɔ ni ŋaniya ɲuman ye a y'a fɔ a b'a nin kɔnɔ ko fo train in ka marcher a y'o layidu ta Kayi mɔgɔw ye a y'a ta Negela mɔgɔw ye a y'a ta Kati mɔgɔw ye alhamdulilayi rabbil alamin Ala y'a ka ɲɛ bi mais train tun bɛ voyage kɛ fɔlɔ a b'a kɛ kosɛbɛ a b'a kɛ ka ɲɛ mais a y'i jɔ mun na a y'i jɔ parce que baara cogo tun ma ɲɛ o baara cogo kelen in an y'an cɛsiri pour que tubabu b'a fɔ min ye gestion o ka ɲɛ tulonkɛ t'a la tuguni de sisan kɔni b'a dɔn ko e bɛ ka voyager wagon min na climatiseur yɛrɛ bɛ yan sisan donc wagon kɔni ka ɲi machine ka ɲi alhamdulilayi kabini sɔgɔma an bɛ train kɔnɔ machine si ma jɔ musow de bɛ ka train boli i m'a ye depuis sɔgɔma o b'a jira ko alhamdulilayi an ye loi min voté an fɛ muso ko la 052 in bɛɛ y'a dɔn ko sisan tiɲɛ don wa ne kɔni ne tun ye étudiant ye Dakar o waati la muso tɛ se ka taa musow bɛ sira ka taa hali ɲɛfɛ mais bi muso de bɛ ka boli muso fila olu de bɛ ka boli donc o muso fila u kan ka fɔ musow bɛɛ kan ka fɔ sisan o b'a yira ko an bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ musow fana bɛ se k'a kɛ. Telecel nɛgɛjuru sɔrɔ sira ɲɛmayaso a y'a ka feerefɛnw lasɔrɔli baaraw nun don Telecel ka client kun fɔlɔ mɔgɔ 500 olu garijɛgɛ donna telefɔniw na ka bɔ Telecel ɲɛmayaso yɔrɔ a kɛra ka bɛn alamisa don ma Telecel dagayɔrɔba la Amdalayi Asi kɔnɔna na Abdul Karim Sako ani Baba Keita olu de ka sɔrɔlenw don an ka ɲɛjɔ ka sɔrɔlenw na téléphone so kura min n'a bɛ fɔ ma ko Telecel o ye tɛgɛda kura ye min y'a ka baaraw daminɛ sɔgɔmada in na n'a bɛ fɔ ma ko opération de vente n'o de ye k'a fɔ pisiw ni telefɔniw k'u feere adamadenw ma o baaraw o daminɛna sɔgɔmada in na a baara kun fɔlɔ o bɛ kɛ Bamakɔ n'o ye faaba ye don n'a nataw la ka sɔrɔ ka taa région tɔw bɛɛ lajɛlen na client 500 fɔlɔ min nana u ye jɔnjɔn di olu bɛɛ lajɛlen ma n'o ye telefɔni n'a bɛ fɔ ma ko smartphone ani lajali fɛn wɛrɛw Monsieur Jakite ale de kɛra maa fɔlɔ ka smartphone sɔrɔ Telecel maaw fɛ a ka nisɔndiya a y'a yira kɛnɛ kan o ye téléphone di yan téléphone kura ani PC ani t-shirt ani chemise bon ne yɛrɛ kɔni bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada n kɛra Telecel ka client fɔlɔ ye o kɔni ye Ala ka latigɛ ye hakili la u ye temps sɔrɔ ka ko caman jateminɛ ni an taara n'o hakilina ye n b'a ɲini an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ sɔn ka baara kɛ ka sɔrɔ hali n'u ma tɛmɛ tɔw la u bɛ sɔn ka u bɛ caman kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Telecel ye téléphone so kura ye hami min b'a la bi o de ye k'a fɔ jamanadenw ka se ka lafiya téléphone ko la fo ka taa se a internet kolamaw ma u y'a yira k'a fɔ u ye pisi kura sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ ɲɔngiri ka da o hukumu na u b'o di dɔrɔmɛ 100 crédit o b'a kan wa i bɛ se ka weleli kɛ n'a ye ka taa Mali réseau bɛɛ lajɛlen na ne kɔni b'a dɔn ne b'a ɲini u fɛ u bɛɛ ka na Telecel la parce que a daminɛna cogo min na a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka nimisi wasa b'a la kosɛbɛ parce que depuis u ma baara daminɛ u ye ouverture dɔw kɛ mɔgɔw ye donc ouverture kɔnɔna la mɔgɔ tɔw fana ye yɛlɛma don u ka taabolo la a ka ca Ala fɛ consommateur bɛ sɔn ka lafiya kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ni baara kun fɔlɔ min filɛ nin ye o bɛ Bamakɔ n'a lamini de kan nka don n'a nataw la a bɛ feere ka taa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na bi na ka weleli kɛ ka taa Telecel fɛ walima ka taa téléphone réseau wɛrɛw fɛ o prix o sɛbɛkɔrɔ benen don o ye tama 1 pewu ye
ka fo o kan ka bɔ Mali la ka taa jamana wɛrɛw la tubabu jamana damadama b'o la Faransi Amérique ni Canada n'a ɲɔgɔnnaw o y'a yira k'a fɔ o unité fɛnɛ baara daminɛ kama u y'o sɔngɔ fɛnɛ bɔ k'o ɲɔngiri o appel kɔni ka wele kɛ ka bɔ Mali la ka taa ni jamana kofɔlenw na o ye dɔrɔmɛ 1.15 ye k'a lɔdɔnya k'a fɔ Telecel u y'u ka nin baara kɔni daminɛ n'o ye pisi feereliw ye ani telefɔniw ka se ka maaw lafiya telefɔni ko la ani connexion ko la u kɛlen ka lancement officiel kɛ décembre kalo tɛmɛnen san 2017. O b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an wolo lajɛ. Bonowari jamana ministre ɲɛma Amadu Gon Kulibali araba février kalo tile 14 a ka kunnafoni di kɛnɛ sigira senga baaraw minnu bɛ ka jamana ɲɛmaw makɔnɔ kɛnɛya nasiraw ka sirabadilaw ni pɔndilaw mara kɛcogo ɲuman baarandanya kɛlɛli ma mina ni ɲininkaliw tɛnkunna Amadu Gon Kulibali la Konowari-kaw ka ministre ɲɛma diɲɛ seleke naani warisoba Banque mondiale ka kɔsada in na jateminɛ gafe bɔlen ka Konowari sɔrɔ sira yiriwali kunga Amadu Gon Kulibali y'a yira k'a fɔ jateminɛ gafe min bɔra diɲɛ seleke naani warisoba Banque mondiale fɛ Konowari sɔrɔ sira yiriwali kunga a ko jateminɛw bɛna kɛ a ka sigigakumaw bɛna kɛ ni kɛnyɛrɛ ye binakun tigilamaw ye kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw baaraw minnu kan ka kɛ ko o baaraw na jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ni jateminɛw bɔra fɛn o fɛn de ka ko de ye kɛta ye a kɛra kɛnyɛrɛ ye binakun ye o a kɛra foroba baara binakun ye o ko jamana ɲɛmaw n'o kɛ ɲininkali sɔrɔla ka tɛngun a la yala farafina tɔnba Union africaine ka bolofara min ɲɛsinnen don adamadenya hakɛw ma o kɛn bɛ ka laɲini kɛ ko kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI a ka ti ni ka segi a ka kɔnɔmaw kuraya min bɛ se ka to fanga sinamatɔw bɛ se k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ yala a ka gouvernement n'o baara fɛnɛ kɛ wa ministre ɲɛma Amadu Gon Kulibali ye a yira k'a fɔ farafinatɔnba Union africaine ka bolofara fɛnɛ da sera ko in ma nka ko fɔ a ka sidɔn fɔlɔ k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante a sigira senga ni bɛnka dɔ de ye fanw de lamɛnna jɛngɛra ni hakilina in de ye yanni jɛkulu ka sigi senga k'a bɛ kɛ kalata labɛnni jɛkulu ye a ko wa k'o don fana kɛnyɛrɛ dɛmɛni jɛkuluba in ni o ye NDI ye ale fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a sigili la senga bawo a kun bɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ a ko minnu sen bɛ farafinatɔnba Union africaine ka bolofara ma min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ kow ma ka taa u ka nisɔngoya jira ye a ko a b'a fɛ kunnafonidilaw k'a ɲini k'a dɔn a bɔra fa min fɛ ɲininkali sabanan kɛra fɛn min ye o ye e yɛrɛ Amadu Gon Kulibali maa caman bɛ ka ŋunuŋunu k'a fɔ san 2020 n'a ma ɲa k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka mandat bɛ ban ka bɛn ni o ye e bi sɔn ka kɛ a nɔnabilaba ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini yala i bɛ se ka mun fɔ an ye o la Amadu Gon Kulibali ma munumunu a ko ale bilama ɲɛsin bɛ fɛn min ma o ye baara min na o kalifa an bɛɛ la ministre ɲɛmaya jɔyɔrɔ baara k'a bɛ k'o de kɛ ale yɛrɛ kun kan ko fan o fan k'o ti ɲaami a ka baara la a ko ɲininkali in bɛ tɛngun ale la u bɛ bala ale la barisabu ka d'a kan ale ye fɛn minnu jaabi k'a daminɛ kɛnɛya nasira baaraw minnu kan ka kɛ jamana ɲɛmaya so fɛ ka taa se sirabadilaw ni pɔndilaw ma yɛlɛmaw minnu kan ka kɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen tɛ se ka da i kun k'i bɛ labanna k'a fɔ k'i bɛ taa ko wɛrɛ bila i kunkolo la i n'a fɔ jamana ɲɛmaya ɲinini nin kɛra ministre ɲɛma Amadu Gon Kulibali ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen kɔrɔfɔw la fanbaw ye minnu kɛra ka bɛn ni araba février kalo tile 14 ye. ka bɛn ni alamisa février kalo tile 15 ye san 2018 Togo jamanadenw yɛrɛ dama b'a lajɛ ka sigi ka fɔ n'u don min bɛ se k'a to kabini utukalo manga min bɛ senna politiki binaku ka o manga bɛ se dasa fanga ɲini jɛkulu 14 ɲɔgɔn na de fara mɛn ɲɔgɔn kan tile 15 u bɛ nisɔngoya taama sigi sen kan ko fɔ jamana ɲɛma fɔrɔ ɲasingbe jamana sariya sunba kura min kun bɛ jamana kunna san 1992 ni o kɛn kun bɛ ka danzigi jamana ɲɛma ka waati kɛtaw la fanga na ko fɔ segin ka kɛ o de mɔ barisabu ka d'a kan o ye mandat la de ye sigikafɔ min n'u donnen filɛ nin ye ka bɛn ni alamisa février kalo tile 15 ye ni farafinna tile bɛ yan fa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO surunani donbaw bi ye a kɛnɛ kan Alpha Condé ka ciden ani Ganakaw ka jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo o ka ciden maa filaw Tibu Kamara ani Albert Kandapa u bɛna lajɛ ka kuma fɛn minnu kan o ye fɛɛrɛw minnu kan ka tigɛ walasa fan filaw yɛrɛw ka se ka sigi k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn lamɛn u k'a ma ko mesure d'apaisement fanga sinamatɔw kɛn bɛ ka wajibiya jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa olu ka jɛ ni a ye ka sigi u ka kuma fɔ olu ka maa minɛnw ka bila maa 90 ɲɔgɔn na bɛɛ fanga sinamatɔw na minnu minɛ bɛ k'u datugu o tɛmɛnen kɔfɛ 7 fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ minɛ bɛ ko wɛrɛ la ni o ye sugu jeni ye Togo Faba Lomé sugu jeni ani Kara sugu jeni san 2017 ko fɔ olu fɛnɛ ka bila ni ɲɔgɔn faamuya sera ka sɔrɔ olu yɔrɔ ninnu ka kuma min za sigikafɔ yɛrɛ ye fɛn min ye o bɛ sɔrɔ ka daminɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ fanga sinamatɔw kɔni ka laɲini ye fɛn min ye segin ka kɛ jamana sariya sunba kɔrɔ ma ni
o ye san 1992 ta ye o min bi dansigi jamana ɲɛma ka fanga na o ye kelen ye ni segin kɛra mɔ fana Fɔlɔ Ɲasingbe a ka fanga bi ba o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la barisabu ka d'a kan o kɛmɛ ka jira k'a fɔ manda ye san dan ye Fɔlɔ Ɲasingbe dun ye san dan dɛmɛ nga babaw kabini san 2005 a bɛ fanga na o de fɛnɛ bɛn tɛ Fɔlɔ Ɲasingbe n'a nɔfɛ mɔɔw ma. Averso de jamana ɲɛma Jacob Zuma labana ka sɔn a ka fanga ɲini jakulu ANC ka laɲini mɔ ka bɛn ni araba ye ka don sufɛlaw la a ye dantigɛli kɛ kunnafoni diso la jabarani na k'a fɔ ale b'a jɔyɔrɔ bila ka bɔ jamana ɲɛmaya la a ka dantigɛliw la Jacob Zuma a ko hali n'ale b'a jɔyɔrɔ bila ka bɔ jamana ɲɛmaya la o kɔrɔ tɛ ko ale jɛnna ni ANC fanga ɲini jakulu ka hakilinaw ye a ko a bɛ jɛn ni fanga bilali ye barisabu ka d'a kan a ka fanga ɲini jakulu de y'a laɲini a ka fanga bila a ko ale ye tɔnden min ye ANC kɔnɔ a ko tɔ sariyaw batoba ye ɛɛ dɔgɔkun damadɔ kɛlen kɔfɛ ANC ma ɲɛmaw ni Jacob Zuma ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ baw la ni u kɛn kun bɛ ka wajibiya mɔ k'a k'a lajɛ ka fanga bila baw a tɔgɔ tiɲɛnen don yurugu ko caman na Jacob Zuma kun b'a fɛ k'i murukuru ndakoya u nana fɛn min jira a la n'a ma sɔn ka bɔ nɔgɔya la u laban u bɛ ka fanga bi wasabulon kɔnɔ wa don min kun dira ma o kun ye alamusa février kalo tile 15 de ye n'a kun ma jɛ ni a bilali ye a yɛrɛmɔ o yɔrɔ bɛ don min k'a nɔfɛ wasabulon kɔnɔ k'a ka fanga bi baw olu de ka ca wasadenw na wasabulon kɔnɔ o de kɔsɔn Jacob Zuma a y'a yɛrɛ k'a fɔ a wajibiyara ale mɔ a ka fanga ɲini jakulu fɛ k'ale ka fanga bide ka bɛn ni alamisa février kalo tile 15 ye o kumana yan'o ka kɛ ale bɛ fanga in bila ka bɛn ni araba février kalo tile 14 ye jamana ɲɛma Jacob Zuma ma bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ka bi ka jɔyɔrɔ daminɛ fanga na o sɔrɔla kuma min ni maa wɛrɛ nana ɲɛmaya la fanga ɲini jakulu ANC kunna ni o ye jamana ɲɛma danga yɛrɛ ye Cyril Ramaphosa kabini o nana suna tigɛra ka bɔ Jacob Zuma ɲɛ la barisabu ka d'a kan Cyril Ramaphosa kɛlen ANC fanga ɲini jakulu ɲɛma ye a ko ale ka baara faama bɛna bɛn fɛn min ma o ye yurugu kɛlɛli de ye Jacob Zuma dun tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ fɔlen kun do yurugu nasiraw fɛnɛ kan. Ameriki jamana kɔnɔ denmisɛnnin san 19 dɔ ye ala minɛ ka mugu ni kisɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin lɔgɔliso dɔ mɔ lycée ka maa 17 bɔnɛ a nin na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kalanso in yɛrɛ a kun y'a kalanden kɔrɔ ye a kun wɛnna de maa in tɔgɔ ye ko Nicolas Cruz maa 17 minnu bɔnɛna u ni na maa 5 kun bɛ yen lakana tigilamɔgɔw kuma se ka olu kɔni lakodɔn fɔlɔ Donald Trump ni o ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye a ye dantigɛli kɛ a ka dantigɛlikɛyɔrɔ kelen la ni o ye Twitter ye kunnafoni sɔrɔ sira kura k'a jira k'a fɔ a man kan bilen Ameriki lɔgɔliden wale kelen lɔgɔli karamɔgɔ ka jɔrɔ ni Tito kalanyɔrɔ la. Zimbabwe jamana kɔnɔ maa min kɛra fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye ni maa bɛ se k'a fɔ ale de kɛra maa ye maa min ye k'a da jamana ɲɛmaa Robert Mugabe k'a la fo ka taa fɔ a bɔra fanga na Morgan Tsvangirai dabama ka wele sera a mɔ bawo a bananen kun don ɲinan kun y'o san fila ye a fatura février kalo tile 14 n'o ye araba don ye a kɛra Afrique du Sud dugu ba la Johannesburg o labɛnninso la a ka fanga ɲini jɛkulu MDC o ɲɛmaa danga de ye kɔrɔfɔ in lase san 15 ɲɔgɔn na fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye Morgan Tsvangirai a ye k'a da Robert Mugabe kwala kalo 3 Robert Mugabe ka fanga binnen kɔfɛ a yɛrɛ ye diɲɛ bila a ka kɛlɛ fanbaw daminɛna baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw de kɔnɔ a yɛrɛ fa kun ye mɔnzɔn ye sojɔla don Morgan Tsvangirai kɛlɛw minnu kɛra yɛrɛma hɔrɔnya ɲini dɔ Robert Mugabe fɛ a sema ye o la nka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen a sɔrɔla kana yɛlɛyɛlɛnaw yɛlɛli daminɛ baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu kɔnɔ fo k'a lakodɔn a kɛlen baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluba ɲɛmaa ye san 1988 a ka kaso la dongo fɔlɔ kɛra san kelen o kɔfɛ san 1989 Robert Mugabe ka fanga kɛ kun bɛ ka jakiw ɲɛsin a mɔ k'a fɔ a bɛ ka baara kɛ ka faso janfa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Afrique du Sud jamana ɲɛmaw k'a bɛ ka baara kɛ ni olu ka hakilina de ye Zimbabwe jamana kɔnɔ kalo damadɔ o kɔfɛ a y'a ka fanga ɲini jɛkulu sigi ko Mouvement pour le Changement Démocratique MDC Morgan Tsvangirai a kɛra fanga sinamatɔnw na dangele ye san 2000 barisabu ka d'a kan Robert Mugabe kun b'a fɛ ka forobakalata min labɛn référendum k'a ka fanga kɔrɔ don awɔ ni a ye ni ɲɔgɔn cɛ kalataw la maa fanba ye a y'i ta a nɔfɛ a ka fanga ɲini jɛkulu MDC o san kelen san 2000 fanga ɲini jɛkulu minnu ye dankɔrɔbaw ye a nana jɔyɔrɔ filanan na Robert Mugabe ka fanga ɲini jɛkulu ZANU-PF kɔfɛ wasadensigi kalataw la Morgan Tsvangirai kuma bɛɛ a bɛ minɛ k'a tunda i ko kɔlɔ Robert Mugabe ka fanga fɛ nka o m'a kɛ k'a dabila san 2008 2008 jamanakuntigi kalataw minnu kɛra tako fɔlɔ yɛrɛ la a ye Robert Mugabe ti nka a ma sɔn ka taa tako filanan na k'a bɛ ka siran a nɔfɛmaw ni ɲɛ u kana nafa san 2009 a sɔnna ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye Robert Mugabe ka fanga kɔnɔ ka sabu kɛ sigikafɔ kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ Zimbabwe yɛrɛ jamana bira ka sɛgɛ daminɛ sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen tigɛra diɲɛ seleke naani setigi jamanaw kɛ kun bɛ k'u ka bariko da Zimbabwe kun ani Robert Mugabe ka sigi fanga kɔnɔ o danna san 5 mɔ kabini a bɔra o la sa a yɛrɛ bira ka don sɛgɛ kɔnɔ barisabu ka d'a ka kɛnɛya kun ma labɔli kɛ wolo la bilen bana min kɛra sata ye u k'a ma ko cancer de colon kɔnɔna bana don.
o be dansigi ke bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma ɲi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ci aw ka ɲamadaliw la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni musa fɔnba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw kan bɛn